fa bɛ ko buron kalama sisan nɔ ne yɛrɛ ɲɛ denmisɛnninw fɛn dɔ de kɛ u la ko pikiri wa ko corona fura wa maɲumanko dango lajɛ John Abemi ne subhanallah e bɛna mun kɛ e bɛ mun baara la tan ko ma vaccin de kɛ denmisɛnninw mun vaccin ni sigi o ye mun vaccin coronavirus vaccin subhanallah a b'a kɔnɔna la jaabi na mun virus aw de bɛ ko mun vaccin comme a mana kɛ vaccin min ye farafin bɛ ka juguya farafin ɲɔgɔn ma a mana kɛ vaccin a bɛ kɛ yɛrɛ la sabu y'a ban ka fɛn minnu b'u la ni bɛ se ka na cogo di an na jamana kan Faransi ma se ka pikiri min kɛ yɛrɛ la ye bɛ na kan awɔ farafin y'a yɛrɛ yɛrɛ la pikiri a ye vaccin bɛɛ la a y'a da ye pikiri sɔrɔ a ye bɔbɔrɛ fan in jan ka pikiri kɛ a ye bɔbɔrɛ fan in a jɔ a ye corona a b'i yɛrɛ minɛ ye ala cɛ ko ka vaccin dabila denmisɛnninw na hali san b'a fɔ la denmisɛnninw bɛɛ faga tubabu y'u ban ka vaccin k'u ka mɔgɔ la u y'a ban ka n'a feere ko parce que k'an ka ca k'u bɛna dɔ bɔ o la n'a fɔra aw musow ka janto a denw na e tɛ sɔn ni ne kɔni a kana janto a la yɛrɛ ne taara o ne fa ne baw ne tonton a ye sabali ne kɔrɔw an k'an janto an ka denmisɛnninw na baw u bɛ ka na ni vaccin kura min ye sisan nɔ k'o tɛ ko corona fura an kana sɔn dɛ u bɛ fɛ k'an faga de k'an si latunu mɔgɔ si kana sɔn aw fɛn fɛn yan nɔ mɔgɔ si kana sɔn ka k'a den na bi a tɛ k'a mɔgɔ si den na sini